me bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin ye a ka dɔnkibaru waatiw selen dɔnkibaru min n'o bɛna lase aw ma Yeli Vision sanfɛ bi ye alamisa ye octobre kalo tile 6 san 2022 bi an ka dɔnkibaru kɔnɔna la sɛbɛn min kɛra n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min n'o o bɛ yan nɔ MINUSMA fɛ min bɛ tali kɛ hadamadenya hakɛw olu kɔni ayiwa kɛlɛli la kɔni sɛbɛn ko donna nataw la o bɛna taa da min ye kɛlɛyatɔnba ale yɛrɛ ka baarakɛda min bɛ n'o o ye n'o ye sécurité des Nations Unies ayiwa olu de kɔni ɲɛkɔrɔ donna nataw la an bɛna don n'o ye walawalali kɔnɔ ka b'o la Faransi olu ka journaliste n'o ye kunnafonidila ye ale yɛrɛ kɔni y'a danganiya ayiwa télé dɔ sanfɛ min b'a yira k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ Mali ka banbaaci kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ yan nɔ Mali la ka far'o kan min ye Maliki Jaw ni ale yɛrɛ ye wasabulon ɲɛmaa ye ale kɔni ye laseli kɛ min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigi 46 olu min n'o bɛ Mali la ka bɛn n'olu ka kibaruyaw ye ka far'o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan min ye kunnafoni min n'an y'olu sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye walawalali kɔnɔna la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni octobre kalo tile 17 ka taa tile 18 na ayiwa i bɛna ye k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen o bɛna kɛ n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ale ka cakɛda min bɛ yen nɔ ni ale ka baara bɛnnen bɛ basigi ma diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'a bɛ fɔ min ma conseil de sécurité de l'ONU ayiwa i b'a ye k'a fɔ sigi in kɔni bɛ tali kɛ min ye MINUSMA min n'o bɛ Mali la nɔ olu ye sɛbɛn min kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko rapport ka tali kɛ maa min ni ayiwa wale jugu ye olu sɔrɔ ka se ka taa n'o sɛbɛn ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ kɔni ɲɛkɔrɔ olu ka fɛsɛfɛsɛ a yira k'a fɔ sigi in kɔni bɛna kɛ ka bɛn n'o ye nin kalo kelen o tile 17 ka taa tile 18 na ayiwa jateminɛkɛla dɔw fana y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲa hakɛ o kɛlɛli o baaraw de bɛ sen na Mali fana kɔni ye damakasi sɛbɛn don damakasi sɛbɛn min n'o o bɛ tali kɛ min ye Faransi ale yɛrɛ kɔni bɛ ka Mali sariyaw sanfɛ siraw fɛ fo ka taa se wale wɛrɛw ma k'olu sɔsɔ ka se ka kunnafoni ɲini k'o di banbaaciw ma fo ka tila ka kɛlɛkɛminɛ k'o ta k'o di banbaaciw ma min ye bingali ye ka se ka o ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ayiwa dɔw kɔni sigara la k'a fɔ ko e ko nin don kelen na Mali ye sɛbɛn min don a jaabi a tɛna bɔ nin don kelen na wa nka maa caman kɔni hakilina kɛ dɔw ye nka i b'a ye jateminɛkɛla dɔw fana olu kɔni y'a yira k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ a bɛna kɛ wale in kɔni olu ma da la k'a fɔ ko o bɛna ye nin don in kɛnɛ kan ka far'o kan Faransi journaliste min bɛ n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Toma ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ télé dɔ sanfɛ télé min sanfɛ a b'a seereya k'a fɔ min ye Faransi ayiwa k'a jɔyɔrɔ bonyara kojugu min ye banbaaciw olu ka wulikajɔ min n'o bɛ ka kɛ Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ Toma Sankara ni ale yɛrɛ ye Burkina masakɛ kɔrɔ ye a y'a yira k'a fɔ hali Faransi yɛrɛ nɔ kɔni bɛ maa kofɔlen ale yɛrɛ kɔni ka saya la hakilila jiginna i b'a ye k'a fɔ waati jan tɛmɛnen na Mali cɛmancɛla fɛnw olu kɔni bɛ baara nasuguya bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ ayiwa waasa min ye banbaaci kɛlɛ ye ka se ka dankari kɛ banbaaciw la cogoya min na Mali yɛrɛ kɔni b'o o wulikajɔ la ani a teri jamana caman nka i bɛna ye k'a fɔ waati jan Faransi fɛnɛ ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ Mali kɛrɛfɛ yaasa min ye ka se ka banbaaci ninnu k'u kɛlɛ ka bɔ Mali yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔ nka kunnafonidila ale b'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na Faransi ale ni a jɛw olu de kɔni bɛ ka banbaaciw ka se ka olu kɔkɔrɔma don min bɛ tali kɛ Iyad Agali la fo ka taa se Amadu Kunfa ma ni hakilila jigin kɛra i b'a ye k'a fɔ waati min na Burkina jamana ɲɛmaa min tun bɛ n'o ye Blaise Compaoré ale tun bɛ fanga la min ye Iyad Agali ale yɛrɛ kɔni tun bɛ taa ni ka segin k'o kɛ Mali ale ni Burkina jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ hôtel-baw a bɛ taa da olu kɔnɔ ayiwa ko min bɛ tali kɛ cogoya b'i la ko yaasa kɛlɛ in ka ban cogoya min na nka i b'a ye dugudugu caman minnu tun b'a kɔrɔ olu yɛrɛ kɔni kun baara kɛ b'a ye Faransi ale n'a jɔw i na komi président kɔrɔ min tɔgɔ fɔra n'o ye Burkina jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye o kama nin journaliste in télé sanfɛ a y'a sigi k'a fɔ ko Faransi ale ni a jɔw min bɛ tali kɛ Burkina jamana ɲɛmaa la ayiwa ko olu de kɔni nɔ bɛ Mali ka banbaaciw kɛlɛ la fo ka taa se Toma Sankara ni o mun tun ye Burkina yɛrɛ masakɛ kɔrɔ ye ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka saya ko Faransi nɔ b'o fɛnɛ la Maliki Jaw n'o ye wasabulon ɲɛmaa ye ale kɔni y'i da don Côte d'Ivoire finitigila ka 46 tɔ min ni olu bɛ Mali la a y'a jira k'a fɔ nin ko in jukɔrɔ dibidibi caman yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ minnu ni olu kan ka jaabi ɲɛti ka sɔrɔ olu la halisa
o kama tɛgɛ jɔra min ye MINUSMA la a jaabi o bɛ sɔrɔ olu de bolo ko olu de bɛ se ka seereyabaw min ye ka se ka olu nati yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ nin ko la cogoya min na a kɛra wasadenw olu ka ɲɔgɔn ye min fɛ n'a bɛ fɔ ko u ka cérémonie budgétaire ni o bɛ daminɛ octobre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la san o san o baara ninnu senfɛ wasabulon ɲɛma n'o ye Maliki Jaw ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na Côte d'Ivoire finitigilaka 46 min ni olu bɛ Mali la fɔ an ka sɔn a ma k'a fɔ ko MINUSMA jɔyɔrɔ a ka bon a la kojugu bari nali kɛra a fɔra anw nana MINUSMA tɔgɔ la ayiwa jateminɛw ni kow kɛra a yira k'a fɔ fo ka taa se MINUSMA yɛrɛ ka laseli ma min b'a yira k'a fɔ k'u to olu kɔ n'a ma ɲa a b'o cogoya la dibidibi min bɛ yen jɔnw bɛ se k'o bɔ yen ka tɛmɛ MINUSMA kan o de kama wasabulon ɲɛma Maliki Jaw a y'a ɲini MINUSMA fɛ olu ka bɔ u bɛ min kalama nin ko la dogo min bɛ nin ko la u ka se ka o fɔ ka malidenw ale ni diɲɛma bɛɛ lajɛlen kunnafoniya o la ayiwa a y'a jira k'a fɔ tuguni a ka laseli kɔnɔna la baaraba mun n'olu kan ka kɛ don n'a nataw la MINUSMA ale ni Mali ɲɛmaw fɛ fɔ MINUSMA ka sɔn ka tugu anw ka jamana n'o ye Mali ye o hakilina o fɛla ayiwa ni malidenw ka laɲini ka se ka tugu olu kɔ u k'u fanga kɛ kelen ye yaasa banbaaci kɛlɛ o bɛ se ka ban cogoya min na ka bɔ Mali kɔnɔ o de b'an nata an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Iran jamana ye a yira k'a fɔ Mali ni Iran cɛ mun ye tali kɛ n'o ye banbaaci kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamana kan wulikajɔ halisa olu bɛ sen na Mali ɲɛmaw u bɛ ka fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ se ka kɛ kɛlɛkɛminɛnw ye olu bɛ se ka sɔrɔ jamana kɛlɛkɛcɛw fɛ cogoya min na yaasa ka se ka dankari kɛ banbaaciw la o hukumu kelen de kɔnɔna la i b'a ye Mali ɲɛmaw olu kɔni na min bɛ taa drone 200 ɲɔgɔnna si la ni o bɔra n'o ye Iran jamana kan drone ninnu yɛrɛ tɔgɔ olu ye Sahel 129 ye ni olu ye kɛlɛkɛ drone yɛrɛ kɔni ye ayiwa a yira k'a fɔ Mali kɔni y'o laɲini kɛ Iran jamana yɛrɛ kɔni fɛ min bɛ tali kɛ ka se ka basigibaliya ko o bɔ Mali la cogoya min na nka yanni o cɛ lasilikɛla yanni o cɛ i b'a ye k'a fɔ drone 5 mun n'o olu bɔra Turki jamana yɛrɛ kɔni kan ka na Mali la olu bɛ nin baara kofɔlen ninnu kelen la Mali kɔnɔ yan nɔ ayiwa u bɛ senna kabini marisi kalo yɛrɛ kɔni olu drone ninnu 5 ɲɔgɔnna si olu bɛ baara la nka min bɛ taa i jɔ drone 200 ɲɔgɔnna si la n'o kan ka bɔ Iran ka na Mali la olu ka seli Mali la kalo kura min n'o ye mois de novembre ye o camancɛ ko drone ninnu yɛrɛ kɔni o kan ka se Mali la ka b'o la an bɛ taa Senegal an bɛ waati min na min bɛ t'i jɔ kɛlɛkɛminɛ min t'i jɔ 386 ɲɔgɔnna si la ayiwa Senegal jamana olu kɔni y'o de san l'Américain jamana fɛ i b'a ye k'a fɔ n'i ye sɛbɛn in kɔnɔna ta a bɛ t'i jɔ fɔ page 50 ɲɔgɔnna si la ayiwa min bɛ tali kɛ Senegal olu ye kɛlɛkɛminɛ mun san a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔlen b'a kɔnɔ an y'a jira k'a fɔ 368 o de ye kɛlɛkɛminɛ ye Senegal kɔni ye mun sɔrɔ 66 o bɛ tali kɛ a bɛ fɔ mun ma ko catégorie 1 ni ale ye kɛlɛkɛminɛ ye mun bɛ dankari kɛ banbaaciw ni juguw la ayiwa ka bɔ yen min ye kɛlɛkɛminɛ n'u ye masuruma kɛlɛkɛminɛw ye n'olu bɛ tali kɛ marifaw la ayiwa olu fɛnɛ kɔni yera sannifɛn ninnu na wari caman yɛrɛ baden na ayiwa ka bɔ yen min bɛ tali kɛ catégorie 1A la o fɛnɛ bɛ t'i jɔ min ye minɛn 50 ɲɔgɔnna si la ayiwa ale kɔni ye kɛlɛkɛminɛw n'a bɛ fɔ mun ma arme à feu automatique ale ni semi automatique fo ka taa se n'u ye marifa calibre olu n'a ɲɔgɔnna si caman ma o fɛnɛ sɔrɔla wari caman na ayiwa ka b'o la halisa an bɛ taa catégorie 8 na o de ye 18 ɲɔgɔnna si ye olu kɔni bɛ tali kɛ min ye pankurun olu ka kibaruya na a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ka bɔ yen i bɛ taa min ye catégorie 11 na ye o bɛ t'i jɔ kɛlɛkɛminɛ 149 ale yɛrɛ kɔni a bɛ fɔ minnu ma électronique militaire fo ka taa électronique militaire fo ka taa se a n'a ɲɔgɔnna si wɛrɛw ma o wari bɛ t'i jɔ wari caman yɛrɛ kɔni na ayiwa min bɛ tali kɛ catégorie 12 na ale ye m'o ye minɛn 23 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si o bɛ tali kɛ équipement de tir fo ka taa se imagerie ni ayiwa guidage mun ye ka se ka siraw lakile ka se ka ayiwa maaw ladɔnniya ka se ka u lakile u ka baara n'u ka taabolo ninnu kɔnɔna la ani min bɛ tali kɛ mugucilanw yɛrɛ fɛnɛ kan ni o ye conduite de tir ye
ayiwa o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ Senegali jamana olu kɔni ye fɛnbaw de kɔni ɲini n'u ye kɛlɛkɛminɛnw ye bi an bɛ waati min na jamana minnu n'olu dɔ ye cɛncɛnkan jamanaw ye i b'a ye k'a fɔ Senegali yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛminɛn min san degun bɛ jamana minnu dɔ kan hali olu dɔw yɛrɛ kɔni ma se k'o san ka bɛn ni juillet kalo san 2021 Faransi olu ka minisiri min yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen m'u ka usine ko ani kɛlɛkɛminɛnko olu yɛrɛ kɔni usine ko yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma ayiwa ani kɛlɛkɛminɛnw olu bɛ bɔ u ka usine minnu na o bɛɛ lajɛlen a y'a yira k'a fɔ ko san 2011 la ayiwa Senegali jamana yɛrɛ kɔni tun bɛ taa mun ye miliyɔn 361 ɲɔgɔnna si ye ayiwa o kɛlɛkɛminɛ Senegali kɔni tun y'o ɲini ayiwa mun bɛ tali kɛ olu yɛrɛ kɔni ta la ni o bɛ taa san 2020 na Senegali kɔni tɛmɛra min ye miliyɔn 215 min bɛ t'i jɔ CFA wari la 500 ani miliyɔn 500 ani miliyɔn 50,442 ɲɔgɔnna si la n'o o bɛ tali kɛ kɛlɛkɛminɛ na minnu sanna nanzara jamana yɛrɛ n'o ye Faransi yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni fɛ ka b'o la an bɛ taa Lamɛriki jamana ale ni Burukina jamana ni ɲɔgɔn cɛ Lamɛriki jamana kɔni ye a kantigɛda yira min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'a bɛ f'u ma ko Wagner n'olu bɛ kɛlɛkɛ tɔnɔ la ayiwa ko olu ni Burukina jamana ayiwa Lamɛriki jamana kɔni y'i da don a kuma la ko u kɔni bɛ fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen tigɛ ayiwa ka kangarida nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ Burukina jamana ye n'u sɔnna ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ ne ni maa kofɔlen ninnu ye Lamɛriki jamana u ka kumalasela min bɛ n'ale ye Vena Petel ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'i nana farafinna jamana ninnu kan jamana fɛn fɛn sɔnna ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko groupe Wagner ko a jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni labanna ka bin u sentigɛ kɔnɔ an bɛ waati min na gɛrɛɲɔgɔnya o kɔni bɛ Burukina ale ni Moscou jamana cɛ ka bɛn ni fangajɛso ye caman kɔni kulekan de bɔra ayiwa caman kulekan bɔra min ye Irisi jamana ye ka se ka o tanukan olu kɔni caman yɛrɛ kɔni yira k'olu kɔni b'a jira k'a fɔ minnu bɛ fanga la bi ni o ye cɛmancɛla fɛnw ye u ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ don n'a nataw la teliya yɛrɛ la ka se ka fanga di fanga ɲininaw yɛrɛ kɔni ma ayiwa nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka di waati min na o bɛnna ni n'o ye Burukina jamanadenw ye olu kɔni bɛ ka Faransi ka se ka Faransi tigɛrɔma tigɛ u ka jamana kan ayiwa min ye gɛnni kumaw olu caman kɔni bɛ ka fɔ Burukina jamana kan ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ kɔni ma jamanadenw kɔni bɛ ka jira k'a fɔ k'u tɛ Faransi fɛ bi u tɛ Faransi fɛ sini nka o sira kelen na i b'a ye Irisi la drapeau o de kɔni bɛ yangala fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ani kumakan mun fana b'u da o de ye Irisi la jamana ɲɛma o tɔgɔ n'o o ye Vladimir Poutine ye ni ne fana bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlenw na an b'a fɔ tuguɲɔgɔn min na b'o kɛla ni anw ye a ka se ka olu jidi diɲɛ ninnu ka se ka u cari diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kunnafoni o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na bɛɛ lajɛlen fɛ maa min b'a fɛ ka an ka kunnafoni ninnu ka se ka olu lajɛ i bɛ taa n'o ye Google sanfɛla n'i y'a dɔn Yeli Vision i n'an ka jaw bɛ ɲɔgɔn ye fo ka taa se Facebook yɛrɛ kɔni kan n'a ma o Yeli Vision kelen i mana o gosi kaban ayiwa i n'anw ka jaw bɛ ɲɔgɔn na an b'a fɔ k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ